Galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la saraga jugu bomori tenya wele la. بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. عم بالمشرف لا تفي لجبوا أمبوفو نسلم كفولين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنكرمو السيد الشريف عثمان مدان حيدرة أتوي دوغكم كلي منو سالوكه سياسوني على منونا min kuncera ni wajulu kene baskile no kara stade Babemba Traoré la Sikasso Kawfe a wajulu kun folo yirale awla dogo kun temenina bi amina kun flana yirawla a wajulu nunun damnera ni ankaramo Ahmad Koulibaly ni ale groupement maye Sikasso kuma tane bolo yoro inaya même fo jamaye ambe shirifu gamin ka kede kani ni ambe ka keneka nambe slaman be ka keneka shirufkan de yisiki ki da ki miri ka do ni ba fe ka civilisation ni ba fe ka chi ni ba fe ka fe min ke jakono e ka la mola gusi ni la mola gusi la ka badoro abana shirufka koko ayi kwale makobe la mola ni ya me denyuma abora fa nyuma lela shirufke bazaro dika naw ya jatemina kalangalaw beya ni shin naje shin kogo ba jora ko mo sika na sika pan ka do shin kono mais san keme kono shin atakera siya saba muna ba o shino bazera ka kogo de jo o ma baze aramadenka shirufke ko seni ka mɔgɔni fin e ko jɔ fɔlɔ ko arabadenw dilan ni ye arabadenw dilan arabadenw bɛ dugu dilan ni de kɛra sirifika ka base ye an b'o de kɛnɛ kan sirifika ko seni ka arabadenw ka avenir dilan k'u ka devenir dilan fɔlɔ ni ye avenir dilan ni ma devenir dilan a kɛra i bolo fu ye sirifika ko k'an ka mɔgɔw lamɔ bɛ dabila yɔrɔ jumɛn a bɛ labila so kɔnɔna n'an ye lamɔ kɛ a bɛ daminɛ muso la fɔlɔ sirifukɛ bazara ko an ka musow ladamu ka musow ladon n'i ye muso dilan kaba ye du dilan n'i ye muso tiɲɛ a banna tɔw yɛrɛ ɲumanna ko l'homme propose Dieu dispose mais an ko la femme à sa qualité impose donc sirifukɛ ko ka dugu dilan ka jamana dilan o la an bɛ dugawu kɛ sirifukɛ ye k'a yira a nana dugu dilan min kama o dugu bɛ dilan an bɛɛ y'a ka kɛlɛkɛcɛ de ye dugu dilan o kama sirifukɛ ko fɛnɛ ko n'i b'a fɛ ka dugu ci i kalan i ka i sen bɔ kalan na ka kalan ba f'i ye ka kalan ci an bɛ kilasi kɔnɔ an bɛ ka kalan kɛ mais an t'a dɔn an bɛ ka min kalan ni k'e kalan fɛn o fɛn kɛ ni jogo t'i la a bɛ komi fu al ilmu ghaysun wal akhlaqu turbatuhu in tafsudu al ardu tadhhabu ni'matul batari iblisu afdalu khalqillahi qatibatan wan nas yal'anuhu fil babi wal hadari sirfiya bo korodo wa ameda o yoro fenana ambe foli ke jama bela jele jama fe fenana abena nda kuna me an na kunye muye anga wuli anga kudwa soro minu ma anya fe ni ala ye uta kubla anya fe amake ko sande bon or occidentaux ka la nyine mbiye anga silamaya bi pep anga na mko salamel bo mna tikible on ni isqatul qudwa no kala ka ba amano ya donc amé do ke chérif kay ko mo ni fi ne abangera ka ba ni samado ka ba iba ko ala ka ci janama mais ala ka barka do ala ani barka walladi ala ka barka do ala ni ala barka do ala ka barka to afe ni ala barka to afe ala ka barka ko afe ambo de do ke mbalba kay ne ba don ka te mo chabanga kamina ambe chogomina abodo
ala barika la a ye bin kɛ silamɛya la i bɛ diplôme kɛmɛtigi jɔ a se ka kɛ silamɛya la ala ka barika don a la ala ka barika don a denbaya la ala ka barika don jama in bɛɛ lajɛlen na hada wa salamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Isa Kulubali ale ye groupement maa ye minnu tun delegera ka tugu an karamɔgɔ Aseyida Sherif Usman Madan Haidara kɔ a ka munumunu salo in bɛɛ lajɛlen na groupement tɔgɔ la ale fana ye dakurunya 2 fɔ an ye groupement ko kun kan. Alisilamɛw Sigasokaw an bɛ ala fo k'a tando k'a barika la aw ɲɛ bɛ karamɔgɔba min na ni an bɛɛ lajɛlen bɔlen bɛ a tɔgɔra bi n'o ye a Sheikh Sharif Usman Madan Haidara. Sigasokaw b'a fo an ka kɛ kelen ye ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ a ye o miiriya ɲuman min ta Bamakɔ a n'a jɛɲɔgɔn caman Ala subhanahu wa ta'ala labana tun ka o miiriya in ɲɛmɔgɔya kalifa ale yɛrɛ ma ni a ka majigi a n'a ka sabaliw bɛɛ lajɛlen ye an karamɔgɔ Ahmad Dumiya min bɔra ka kuma o de nana déterminer anw ye Sigaso yan k'a fɔ hakili ɲumantigiw farala ɲɔgɔn kan ka jamana in sɔrɔ degun kɔnɔna na u ye miiriya ɲumanw ta k'a fɔ an ka tɔn dɔ créer min bɛ kɛ leader ye ka se ka anw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o don y'a sɔrɔ jamana terroriselen don an ka karamɔgɔ belebeleba dɔw tɔgɔ bɛ da la k'a fɔ n'a ma ɲɛ mun kɔ an bɛ wuli ka se nin ma an b'o bɔ n'a nin na an bɛ se nin ma an b'o bɔ n'a nin na anw y'a ye k'a fɔ o ye miiriya jugu ye o don kama n'anw sigira ka ɲɔgɔn filɛ o bolo a laban an tɛna jɔyɔrɔ foyi sɔrɔ tuguni ale banna ɲɛmɔgɔya in na ko a ti k'a ye Sherifu banna leader ɲɛmɔgɔya la ko a ti k'a ye Ustaz Ahmad Dumiya olu de y'a confirmer a don e mɔkɛ ka diinɛ de don ni e ma k'a ɲɛmɔgɔ ye ɲɛmɔgɔ wɛrɛ tɛ yen bilen tuguni min bɛ se ka jɔ ni jɔyɔrɔ in na sabu a ka kalan ka se kalaya min na maa ti s'a kɔrɔ ni e tɛ Sherifu sɔrɔla ka sɔn ka kɛ leader ɲɛmɔgɔ ye o cogo in na o leader kelen o de bɛ anw fɛ Sigaso min kɛra itihadu ye an bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ k'an bɛɛ lajɛlen kɛ fa kelen ye k'an kɛ ba kelen ye k'an don da kelen fɛ k'an bɔ da kelen fɛ o ɲɛmɔgɔba Sigaso ya o de ye Alhaji Amadu Berete ye o ye anw mɔgɔ damadɔ délégué a n'a ka tɔnden tɔw bɛɛ lajɛlen n'an ko anw ni Haidara n'an ko anw ni Ansar ko an bɛɛ lajɛlen kɛra kelen ye ko faranfasiya tɛ diinɛw ni ɲɔgɔn cɛ o tuma anw ka kɛ tɔw ka ɲɛden ye ka kɛ o nɛnden ye o bi yɔrɔ o yɔrɔ an ka jɔ ni o ye an bɛ Ansar fo an b'u waleɲuman dɔn anw jɔra yɔrɔ o yɔrɔ la a kɛra bonya ye a kɛra karama ye a kɛra hakilisigi ye a kɛra kunkɔrɔta ye diinɛ ma anw y'a dɔn k'a fɔ tiɲɛni yɛrɛ la kumakan mun n'o ye la ilaha illallahu ye Muhammadu Rasulullah ni cɛ in kɛra kumakan in faamubaga ye wa a ka tɔndenw fana kɛra kumakan in faamubaga ye an b'a ɲini Ala subhanahu wa ta'ala fɛ Sigasokaw an bɛɛ lajɛlen Mali bɛɛ diɲɛ bɛɛ ni mun tɛ ara teliya i ka don ara a bɛ an bɛɛ lajɛlen de hakili sigi a bɛ an bɛɛ lajɛlen de fara ɲɔgɔn kan kumana min na ni mankanw caman wulila a kiriyelen gansan a ma action wɛrɛ kɛ dɛ a yɛrɛ sɔrɔlen gansan a ye ko caman de ban a yɛrɛ ma donc kɔnɔ ɲuman b'a fɔ kɔnɔden tɔw ye don o don n'o bɛ bɔ ka taa yaala k'u jantu yɛrɛ la n'u ye mankanw mɛn wagati min na olu de ye kelen ye u ka segin ka fara ɲɔgɔn kan donc leader ko an bɛɛ lajɛlen bɛ ten de kɔnɔba b'a fɔ cogo di arabukan na ko kɔnɔba b'a fɔ kɔnɔdenw ma kunu jami'an ya bunayya idha tara khatirun wala tatafarraqu ahada ko don o don kɔnɔba ɲuman bɛ jumɛn fɔ kɔnɔdenw ye n denw aw tagatɔ filɛ diɲɛ kɔnɔ fɛn ɲini na bɛɛ n'i ka hakilina don bɛɛ n'i ka tagabolo don komi karamɔgɔ y'a cité cogo min na k'a verbaliser o tuma o tagabolo in n'a taw ta aw k'aw tulo ma da n'aw ye paw mɛn n'aw ye mankan mɛn aw ka teliya aw ka uni aw ka fara ɲɔgɔn kan n'o kɛra jugu tɛ se aw ra o tuma o miiriya ɲuman o bonya an b'o segin k'o di an karamɔgɔba in ma doni bɛ di a tabaga de ma min bɛ s'a kɔrɔ o de kɛra ale ye wa o tuma na anw bɛɛ lajɛlen fana bɛ baara in kan k'a kɛ a y'a sɔrɔ miiriya ɲumantigiw hakilina bɛ ko in na n'anw sɔnna a k'a fɔ ko karisa
o de bɛna faga karisa o de bɛna bɔ yen karisa o de bɛ kite n'a kɛra ten a bɛ kɛ tura saba ka masala ɲɔgɔnna ye tura jɛma tura finma tura bilenma u ye ɲɔgɔn labila wagati min na donsokɛ sera bɛɛ lajɛlen na donc diinɛ nana bɛn de kama diinɛ nana kelenya de kama anw karamɔgɔba al-Ustaz Abakar Sanogo depuis ci in sera a ma mɔgɔ o mɔgɔ n'a bɛ o dɔn o bɛ ɲɔgɔn kalama a ye welekan se bɛɛ lajɛlen ma an ka fara ɲɔgɔn kan nin de ye mankan ɲuman ye nin de ye kumakan ɲuman ye ne yɛrɛ tun b'a la ka mun ɲɛɲini ni ma se k'a tigiya sɔrɔ ni ma se k'a ɲɛ sɔrɔ ni cɛ in ye mankan min bɔ sisan fɛn o fɛn ko la ilaha illallah ne ma tuguni kɔ o tuma bɛ taa jahanɛmɛ kɔnɔ ala ka hakili ɲuman d'an ma o tuma an bɛ sarifu kɔ an b'an karamɔgɔw kɔ fo ka taga se don ma ni ala subahanahu wa taala ye don min nɔgɔya nin de ye ladili ka kelen ye anw minnu tun bɛ délégation na anw tun bɛ mɔgɔ damadɔ bɔ n hakili bɛ min tɔgɔra sisan o ye an balimakɛ Ibrahim ani an balimakɛ Harun ka fara ne yɛrɛ Isa Kulibali kan ka fara an karamɔgɔ wɛrɛ caman kan anw jɔra yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na tiɲɛ na an ye bonya sɔrɔ an ye karama sɔrɔ an ye hakilisigi sɔrɔ an ye jigimafa sɔrɔ k'a fɔ anw ni ansar tiɲɛ yɛrɛ la faranfasiya tɛ yen anw kɛra kelen ye yarabi ala ka a kelenya in kɛ firdausi ye a tigiya drapeau ala y'a di Hayidara ma ala k'a s'a kɔrɔ yali bi diinɛ in ala k'a taa ɲɛ ala ka hɛrɛ kɛ an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye labanko ɲuman ala k'o di an ma aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An karamɔgɔ a Seyid Asherif Usman Madani Hayidara sɔrɔla ka kuma ta ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ka kuma ye bai'a layidu 6 kan dalilu minnu b'a la kuranɛ ni hadisa la nafa minnu bɛ a la silamɛya yɛrɛ la ani an ka hadamadenya yɛrɛ la a ye olu ɲɛfɔ an ɲɛna. an nana Bukhari kɔnɔ Muslim Abu Dawud Tirmizi Ibn Majah Sunan Nasa'i a b'a bɛɛ kɔnɔ kira ko a ka sahabaw ma ni min mako bɛ alijinɛ na o kana layidu 6 ta u ye sɛbɛnni jugu kɛ ka ci arabu jamana na Makka Darul Ifta ko cɛ dɔ wulilen bɛ Mali kɔnɔ ko a kɛn bɛ ka fitinɛ wuli ka balawu wuli Mali kɔnɔ ko baya ko ye silamɛya donga ye k'u b'a ɲini Darul Ifta ye mɔgɔw fɛ k'u ka silamɛw kunnafoni nin kuma ye Magankaw ye jaabi min sɛbɛn ko an sɔlilen kɔ alakira ka sɔrɔ salam a n'a somɔgɔw n'a ka sahabaw an b'a fɔ a ye a ka kuma in jaabi la ni maa ye fɛn do diinɛ na n'o t'a dɔ ye kira ko k'a bɛ segin a tigi ma ko mɛ k'a fɔ baya ye silamɛya donga ye ko sɔsɔli t'o la ko kira ye mɔgɔw don silamɛya la ni baya ye ko nka a ye dɔw fana don silamɛya la ni la ilaha illallah muhamadu rasulullah ye ko tuma na min bɛ ka nin fɔ n'a bɛ ala nɔfɛ a b'a ka sara sɔrɔ mɛ n'a tɛ ala nɔfɛ o tuma na a ye min miiri ala b'a sara n'o de nin jaabi nalen an karamɔgɔw y'a dogo an m'a ye maa si bolo wa an m'a mɛn maa si fɛ fɔ anw taalen Kongo dɔ de y'a sɔrɔ ye wahabiya dɔ bolo k'a fotokopi kɛ k'i den ka n'a d'a ma ko nin jaabi nin de kun cira i tɔgɔ la ka taa Magan wa Magankaw ka jaabi filɛ u ma sɔn k'a bɔ an y'a sɔrɔ mɛ n kalanna ma kalan tɛ o baya sigi bɛ fɛn wɔɔrɔ min kan an k'a lajɛ n'i ko baya dɔrɔn su e y'a dara ka mɔgɔw don ne y'o de fɔ n ka mɔgɔw ye n ko tuma na an ye tɔgɔ duman sɔrɔ dɛ kuranɛ aya 1 o datugura n'a fɔra maa o maa ye ko e y'a dara ka mɔgɔw don o tuma na aw ni ne ye ɲɔgɔn sɔrɔ kuranɛ kɔnɔ ka ban an bɛ sira mun ɲɛ bilen baya fɔlɔ i bɛ n'i tɛgɛ da kira tɛgɛ ka layidu ta ko ne t'i fila fara ala kan aw k'an ka silamɛya lajɛ ni maa min ye fila fara ala kan i b'i wele cogo di kafiri a filanan i bɛ layidu di ko n tɛ suɲɛli kɛ n tɛ suɲɛli kɛ layidu filanan y'o de ye bon aw k'a lajɛ tan Mali yɛrɛ bɛ cogo di mun ye Mali turu a kun ka bi ni sonbaw tɛ min b'a bolo don i kunna k'i ka 200 bɔ
autogare la o ye so dɔ ye min bɛ taa don mɔgɔw ka k'u ka motow suɲɛ o ye so dɔ ye nka sonbaw bɛ yen olu ti minɛ koyi n'i da sera o ma n'Ala ma far'i kan e min y'a fɔ e de bɛ taa kaso la sonba yɛrɛ sigilen don baya filanan ko n ti suɲɛli kɛ Ala a kana kalan fiyewu karamɔgɔ bɛ n'i tɛrɛ i m'a ye kala rasulu makastu bid'a sinina fi maka summa intakaltu ila Égypte wa ana khiriju jami'ati al-Azhar خريج جامعة الأزهر هنيئا لك هنيئا لك نجي شنو لك أيرك على جسا سوكو كدي جني جني ميفا إكا فنغا شنو نسلامي نانا ناي كبا كويكا ليدو دي كويتي شنو لك مغو كلا كونو لا يرج ميسا كلا يرتولا الله أكبر nti suɲɛli kɛ Ala kira de y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam Ala de y'a fɔ kuranɛ fana kɔnɔ suratu mumtahina aya 12 i bɛ tila k'a fɔ nti jɛnɛya kɛ a y'a lajɛ mun ye jamana in halaki sida tɛ min a ka dɔgɔ mais sida bɛ mɔgɔw la kabini Ala k'a da a ma jɛnɛya kɛ an bɛ muso 4 furu an bɛ 3 furu an bɛ 2 furu an bɛ 1 furu ni cɛ ma kɛ laadiri ye a bɛ taa banajugu ta kɛnɛ ma a ka hɔrɔnmusow dafalen bɛ so kɔnɔ a bɛna banajugu bulu la k'u fa fu silamɛya ko i ka layidu di Ala ma ko i t'i jɛnɛya kɛ ni cɛ kɛra laadiri ye muso 4 bɛ kun ni muso 1 ma kɛ laadiri ye n'o y'a jafa o bɛna du ci n t'i jɛnɛya kɛ Ala jɔn jumɛn bɛ se ka nin kɛlɛ ni Ala ka danga ma jigin i kan a 4nan n t'i n den faga anw fɛ yan ni i ko n t'i n den faga mɔgɔw t'a faamu Maka kabila dɔ de tun bɛ yen arabu bɛɛ tɛ dɛ arabu kabila dɔ tun bɛ yen ni u muso jiginna ni den kɛra muso ye u b'a minɛ n'a kɔrɔbayara u bɛ taa dingɛ de sen k'a bila a kɔnɔ k'a datugu kuranɛ k'o de ma ko el-maw'uda min ɲɛnama donna dingɛ na arabuw de tun bɛ nin kɛ k'u denmuso ɲɛnama don dingɛ na fo ka taa fa ko denmuso t'i fɛn ye tuma na a fɔra n'i bɛ don diinɛ in na fo i ka layidu di ko i t'i den faga nin kɛlɛ yɔrɔ bɛ min ni hasidiya tɛ mun tugulen b'o la n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n bolo kɔrɔ sen kɔrɔ muso dɔ bɛ tulon kɛ ka kɔnɔbara sɔrɔ kɔnɔ jilama mɔgɔ t'a dɔn a kɔnɔma don a bɛ taa furu cɛ dɔ ma ka den k'o ta ye parce que o yɛrɛ t'a kalama o de ye namara ye sen kɔrɔ walima cɛ dɔ bɛ tulon kɛ muso dɔ fɛ muso kelen k'a fɔ n kɔnɔma don a b'a fɔ ne den tɛ a bɛ ban ka jɔ a la o de ye namara ye sen kɔrɔ mais bolo kɔrɔ dun i mana namara fɛn o fɛn miiri diɲɛ kɔnɔ o bɛɛ de ye bolo kɔrɔ ye a 6nan i b'a fɔ ne silamɛ pɛrɛlen don ni kira Muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ a 6nan y'o ye kira ko ni maa min ye nin layidu 6 ta ko n'i y'a dafa i kana siga dɛ ko i bɛ alijinɛ kɔnɔ yanni mɔgɔw ka layidu ta u ko kira ma n'an ye nin layidu in da ni dɔ tiɲɛna dun Bukhari Muslim Abu Dawud Tirmizi Ibn Majah a b'a bɛɛ de kɔnɔ tan ni dɔ tiɲɛn'i bolo dun ni ko an ka nin layidu 6 ta diɲɛ dɔw ka ca dɛ ni shetane ser'i la i ye suɲɛli kɛ walima i ye jɛnɛya kɛ o bɛ kɛ cogo di a b'a kitabu bɛɛ de kɔnɔ tan fana han n bɛ k'a f'u ye ta cogo min na dɛ a b'a bɛɛ de kɔnɔ tan an karamɔgɔw bɛ yan a kira k'u ma sɔla salam a ko ni min ye layidu 6 in ta ni dɔ tiɲɛn'i bolo i ka diinɛ ma tiɲɛ mais min tiɲɛn'i bolo
o bɛ dilan Tiɲɛ. n'i ye sonyɛni kɛ Ɔhɔ. i bolo bɛ tigɛ Alahu akibaru. o y'a bannen ye Ah. o ko kira ma Nam. n'i minɛna de i bolo bɛ tigɛ Ɔhɔ. mɛ i ye sonyɛni kɛ walima i ye jɛnɛya kɛ Ɔhɔ. ala y'i sutura Tiɲɛ. i yɛrɛ ma sɔn k'i yɛrɛ kofɔ sariyatigi ye Ɔhɔ. i y'i da di i yɛrɛ kan k'o bɛ di Alahu akibaru. kira ko n'a kɛra ten n'a ye ala diya a bɛ yafa i ma Siga t'o la. n'a ye ala diya a bɛ yafa i ma Alahu akibaru. mɛ n'a ma ala diya i ka kan ni min ye lahara ala b'o k'i la Alahu akibaru. an karamɔgɔw bi yan Tiɲɛ. Kɛnɛ kan. bilahi Ɔhɔ. a b'an ka kitabu bɛɛ kɔnɔ ten Alahu akibaru. O ye wulibali ye. a bɛɛ Ah. o dama tɛ n tulo b'a la karamɔgɔ dɔ bɛ ka kuma o don Ɔhɔ. ne tɛ arajo lamɛn mɛ n bɛ n ka mobili kɔnɔ Ɔhɔ. u ye arajo turunen dɔrɔn a taara se dɔ ma u bɛ ka ko ne ko non n ko a y'a to a la Ah. Alahu akibaru. o sɛbɛkɔrɔ bananen don Siga. baya tɛ tiɲɛ ye baya ye nkalon ye Alahu akibaru. la Ha. ilaha illallah Muhammad Rasulullah. i da yɛrɛ la ko kuranɛ aya ye nkalon ye Siga. Alahu akibaru. i faratira parce que e kan bɛ Hayidara de ma Tiɲɛ. mɛ sisan i ni ala yɛrɛ de b'a la Alahu akibaru. Ah zamzamiw. et puis a bɛ ka kunfinw hakili siɲɛ cogo min na Ɔhɔ. alimami maliki ye baya kɛ wa Ah. shafi'i ye baya kɛ wa Alahu akibaru. a bɔra o la an yɛrɛ ka seko minnu dɛmɛna mali la yan Ɔhɔ. nin seko in y'a kɛ wa o tuma o kɔrɔ ye o n'a ka mɔgɔ bɛɛ ye kafiriw ye Ah. pour que ka mɔgɔw hakili siɲɛ Alahu akibaru. Ha. mɛ aw k'a lajɛ ko taara alimami maliki ye baya kɛ Alahu akibaru. alimami maliki de cira anw ma wa Ayi o ma ci. kuranɛ jiginna alimami maliki de A kan ma jigin. kuranɛ jiginna muhamadu min kan Naam. o de ko a y'a kɛ Tiɲɛ. Siga t'a la. alimami maliki tɔgɔ bɛna mun ɲini yan Ayi a t'a ɲini ye. Ah. Alahu akibaru. mɛ an ma taa fɔlɔ Wala. n ko an ma taa bamakɔ fɔlɔ Ɔhɔ. Wala. Alahu an akibaru. bɛ sira di Wala. karamɔgɔ bɛɛ ma Ɔhɔ. ni min ma yɔrɔ min faamu Alahu akibaru. n bɛ fɛ ka min fɔ Ɔhɔ. ala kira ka sahaba kelen tɛ yen Ah. min ma baya kɛ Alahu akibaru. Ha. kira muso kelen tɛ yen Ɔhɔ. min ma baya kɛ Alahu akibaru. kira mɔden kelen tɛ yen Naam. min ma baya kɛ Alahu akibaru. sedina umaru y'a kɛ abubakar Ɔhɔ. usman Ɔhɔ. ali karamallahu waja Tiɲɛ. ali kelen ye baya ko fila de kɛ Alahu akibaru. Siga t'a la. kira ye faso fara ɲɔgɔn kan don min na Ɔhɔ. ni cɛ ma sɔrɔ ali de wulila Alahu akibaru. a bɛ fɔ o layidu in ma ko bayatul ashira Tiɲɛ. baya filanan ye jumɛn Ɔhɔ. jibirila nana kira yɔrɔ la Ɔhɔ. ko ali ani seydatu khadija Ɔhɔ. ko jibirila b'a wele ko a kana baya kɛ Siga. kira muso Alahu ani akibaru. seydina ali jibirila nana k'a fɔ kira ye ko u wele ka na ala ko i ka layidu wɔɔrɔ d'u ma Tiɲɛ. Siga t'a la. A bani. Alahu akibaru. kira ka sahaba bɛɛ y'a kɛ a bɛɛ Siga t'a la. kira muso bɛɛ y'a kɛ a bɛɛ Alahu akibaru. mɛ a bɛɛ kɛyɔrɔ fana b'an bolo sikaso yan Tiɲɛ. Siga t'a a la. kitabu bɛɛ b'an bolo sikaso yan Ɔhɔ. Ah. Wulibali. Alahu akibaru. mɛ hali ni nin kun tɛ silamɛya dɔ ye Ɔhɔ. ni nin kun ye kerecɛnw ta ye Ɔhɔ. silamɛw kun kan ka taa nin singa kerecɛnw fɛ Ɔhɔ. k'a don silamɛya la Siga t'a la. Walahi. ni bolisɔnnaw ta don Naam. an kun kan ka taa nin singa bolisɔnnaw fɛ Ɔhɔ. k'a don silamɛya la Tiɲɛ. ko di n ti fila fara ala kan Ɔhɔ. ne ti sonyɛni kɛ fiyewu Tiɲɛ. ne ti jɛnɛya kɛ abada Ɔhɔ. ne ti mɔgɔ faga Alahu n akibaru. ti namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ Ɔhɔ. wa n pɛrɛlen don Ah. ni kira muhamadu ye ne bila baara ɲuman min na n b'a kɛ Tiɲɛ. nin layidu in kun kan ka an kun kan k'a singa Tiɲɛ. Siga t'a la. O ye wulibali ye. mɛ a b'an ka kuranɛ kɔnɔ Ɔhɔ. an ka hadisa bɛɛ nana n'a ye Naam. fatu maka don Ɔhɔ. kira y'a sigi fo ka taa se tile bɛɛ ma Ah. cɛ o cɛ tuubira muso o muso tuubira baya fila ma kɛ ɲɔgɔn fɛ Ayi. kelen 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 Alahu akibaru. Siga t'a la. an karamɔgɔw bi yan Alahu akibaru. Hayidara. ni min y'i da de tiɲɛ nkalon kan ala ka danga bi nkalon dɛmɛbaa kan dɛ Siga t'o la. kira y'a sigi ka baya di mɔgɔw ma Tiɲɛ. a nana se hindu ma muso dɔ o ye magan dugutigi muso Ɔhɔ. Alahu akibaru. abu sufiyan Alahu a muso hindi baya sera o ma Ɔhɔ. c'est à dire a yɛrɛ k'i ɲɛ jɔ kira ɲɛ na Ɔhɔ. a jigi de tigɛra silamɛya de bɛ kɔrɔta Tiɲɛ.
galo bi bi Allahu akbar o wuli bali n'o tɛ a tɛ se ka imaginer ko a bɛ kɛ fiyewu siga a b'i n'a fɔ Mali président ka dimi ka Amérique kɛlɛ fo ka taa Amérique président minɛ ka na o bila a ɲɛfɛ Allahu akbar y'a dɔn ayiru kɔni b'a miiri k'o tɛ se ka kɛ siga to la Hindu sigilen ye kira ɲɛfɛ dɛ a ka bon o bɛɛ ye Allahu akbar kira ko a ma muso a fɔ n tɛ fila fara ala kan Allahu akbar o y'a sɔrɔ a dɛsɛra o Allahu akbar Hindu ko n tɛ fila fara ala kan Allahu akbar a ko Hindu a fɔ n tɛ suɲɛli kɛ Hindu ko hɔrɔn bi minɛ a dala kuma de la Allahu akbar la ilaha illallah Muhammad rasulullah nin ye kafiri muso de ye mais a ko ne t'i fila fɔ n b'i ɲininka fɔlɔ Allahu akbar n'o bi bɛn n ka affaire ma n b'a kɛ n'a ti bɛn o ma ne t'a kɛ siga sabu n'i ye layidu t'i ye ni y'a bɔrɔtɔ n ye janfa kɛ ne ye hɔrɔn de n'i ye bolisɔnnamuso de kumakan ye an ka kira fɛ bolisɔnnamuso Allahu akbar a ko kira ma n ti suɲɛli kɛ ko a ko bɔn n b'i ɲininka fɔlɔ wala ne cɛ i b'a dɔn wari b'a fɛ se b'a ye Allahu akbar nka ne cɛ tɛgɛ ma ka gɛlɛn hali an bɛ dumuni min kɛ a t'o dafalen d'an ma Allahu akbar ne de bɛ wari suɲɛ kɔ walima n bɛ ɲɔ suɲɛ kɔ exemple don walima n bɛ malo suɲɛ kɔ pour que ka dumuni dafa mɔgɔw ka fa ko mɛ ni ne y'a fɔ e ye ko n tɛ suɲɛli kɛ ni n tilala k'o kɛ ne ye n dala kuma janfa hɔrɔn bɛ minɛ a dala kuma de la siga Allahu akbar adra an karamɔgɔw bɛ yan wallahi kira ko a ma sɔlɔ silam k'o tɛ baasi ye ka fɛn dɔ suɲɛ i cɛ kɔ du balo kama walima dépense nécessaire sɛbɛ kama a bɛ cɛ min bolo a tɛ sɔn k'a di de a ma fɔ i k'a suɲɛ ka taa bazɛn san k'i pari dɛ ayi o ma fɔ Allahu akbar n bɛ nin suɲɛ ka den dɔ furakɛ n bɛ nin suɲɛ ka n yɛrɛ furakɛ n bɛ nin suɲɛ k'a kɛ ka nasɔngɔ dafa n'o n'a ɲɔgɔnna don kira ko muso in ma k'o bɛ bɛn Allahu akbar Hindu ko n'o bɛ bɛn o tuma na n tɛ suɲɛli kɛ nin ye muso de ye tan kira ko a ma fɔ n tɛ jɛnɛya kɛ a ko kira ma e ka diinɛ de nana ka jɛnɛya bali wa kira ko Hindi a fɔ n tɛ jɛnɛya kɛ a ko wallahi i ka nin diinɛ in y'a sɔrɔ hɔrɔnmuso tɛ jɛnɛya kɛ Maka yan hɔrɔnmuso kɔngɔ b'a fa a t'a cɛ falen cɛ wɛrɛ la i ka diinɛ y'anw sɔrɔ o la yan an karamɔgɔw bɛ yan ni nkalon don Ala kama o k'a fɔ kafirimuso de bɛ ka kuma kira fɛ kafirimuso ko i ka diinɛ y'a sɔrɔ hɔrɔnmuso tɛ jɛnɛya kɛ Maka yan u b'o de fɔ k'o kɛra min kɛ Seydina Umaru yɛlɛla fo k'i jan tɔ na o y'a dama kuma wɛrɛ an da tɛna so yɔrɔ o kɛra min kɛ a y'a fɔ a ko n tɛ jɛnɛya kɛ kira ko a fɔ n tɛ n den faga a ko kira ma aw ka diinɛ ye kabako diinɛ ye dɛ diinɛ min don k'a ye n tɛ n den faga anw y'an denw wolo k'u lamɔ u kɔrɔbayalen e y'u fa Uhudu la u fa Badiri la Badiri don e y'u fa anw y'an denw de lamɔ k'u kɔrɔbaya ka hinɛw la u kɔrɔbayalen Badiri don e y'u fa parce que Hindu ale somɔgɔ caman sara Badiri don o ma bɔ a kɔnɔ a ko kira ma e ka diinɛ ye kabako ye e ko an kana an denw fa mais an denw kɔrɔbayalen e y'u fa kira ko Hindu a fɔ n tɛ n den faga Hindu ko n tɛ n den faga fo ka taa ba y'a ban hɔrɔnmuso ni kafirimuso hɔrɔn o ni kira de bɛ ka kuma falen tan échanger an ka karamɔgɔ bɛɛ ye nin kala a bɛɛ tout a kana kɛ silamɛya donka ye mais mun y'a don silamɛya la n'a bɛ fɛn ye silamɛya la mun na an t'a ta maa min y'i bolo jan ka nin layidu 6 ta a fɔ hali ni sɛtanɛ sera a la a kɛtɔ ka jɛnɛya kɛ a hakili bɛ jigin layidu in na
Shetane bɛ se mɔgɔ la o souvent silamɛ b'i tiɲɛ dɛ silamɛ b'i tiɲɛ dɛ mais n'i binna i bɛ wuli silamɛ b'i tiɲɛ dɛ mɔgɔ si tɛ yen ko juguman t'i la kunnanko ye jeni ye n t'a dabila n'i tiɲɛ na i bɛ wuli kira ye nin layidu wɔɔrɔ min fɔ bɛɛ y'a dɔn mais munna an t'a dɛmɛ ni jɛnɛya dabila la Sikaso bi aw k'a lajɛ Hayidara ka joli b'a la ne ni muso taatɔ don ni suɲɛni dabila la Sikaso Hayidara ka mun bɔ a la dɔrɔmɛ tɛ ne k'u jango i k'o suɲɛ o tuma na n'a dabila la diɲɛ bɛɛ de bɛ hɛrɛ sɔrɔ karamɔgɔkɛ e min nzɔn tɛ k'a dɛmɛ i bɛ farati la dɛ muso fila bɛ e kun dɔgɔ ti jɔ a dɔw kɔ u bɛ worotila yɔrɔ bɛɛ la ani kɔɲɔ yɔrɔ bɛɛ a parilen de bɛ taa Musa m'a sɔrɔ Daramani dɛsɛra a la Karimu bɛ taa n'a ye n'Ala ma far'i kan e kɛlen bɛ ka jalamugu meleke k'i sigi woloba kan i ni kɔlɔsi subahanallahi nin bɛna sida kɛ k'i ta tiɲɛ i sigilen ka so ye ni jogo dɛmɛna an bɛɛ ka hɛrɛ de b'a la faamaw ye wari dun dɛ faamaw ye jamana ci mais mun don éducation de don c'est l'éducation lamɔ de don anw ye san 20 ni kɔ kɛ nin wele dali de la an fa bɛ nɛni an ba bɛ nɛni anw ma nahu fɔ maa ye an ma sɔrɔfu fɔ maa ye an ma balaga fɔ maa ye farawalimuso la kalan ne b'o la a ma kalan farawalimuso la e bɛ taa université jumɛn na k'o diplôme ɲini ka na ayi berendaya don n'o tɛ ni bere sigir'i kunna i b'a dɔn ko karamɔgɔ ko tɛ a ye hasidiya dabila a ye bɛn a ye kɛ kelen ye o kalan bɛ taa kɛ jeni fɛ yen i balima dɛsɛlen don miliyariw bɛ yen i bɛ k'a fusuka i balima bɛna taa kaso la dɔ ka juru b'a la sinji tugu a ma kalan o tuma na o kalan bɛ taa kɛ min o diplôme bɛ bɔ kalanyɔrɔ jumɛn na faamaw a ye kɛ laadiri ye a ye faso nafolo to yen bom don n'i y'a dun n'Ala m'i ta tiɲɛ a b'i denw ta tiɲɛ i kɔfɛ o kalan bɛ kɛ université jumɛn na a ma kalan wali nafolo to a tigi bolo e bɛ t'o kalan kɛ min ka n'o fɔ anw san 20 ni kɔ ye nin ye an tɛ foyi fɔ Ala ka jɔn ye nin kɔ san 30 ni kɔ Ala tulo b'a la anw ma figiw f'i ye an ma sɔrifu fɔ an ma manitigi f'i ye grammaire ma f'i ye anw ma géographie fɔ n'i ko ko dugukolo munumunu cogo t'o ye anw m'o fɔ hasidiya dabila anw don école kalanyɔrɔ jamana in bɛ nin dingɛ de kɔnɔ mɔgɔ bɛ dilan depuis i bɛ sin na kabini den taama tangani éducation bɛ daminɛ den dɔw bɛ yen u tɛgɛ ka fiɲɛ u bɛ mɔgɔ bugɔ a t'a dɔn kojugu don n'a ye mɔgɔ bugɔ i b'a yɛrɛ walo a bɛ dig'a la a b'i filɛ i b'a fɔ n'i y'a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ sini n'a y'a kɛ kun i b'o juguya kunun ta ye a bɛ kule a bɛ bugɔli dabila éducation bɛ daminɛ yen de ka yɛlɛ a tɔ bɛ taa dafa lakɔli mɛtiri bɛ taa tɔ k'a la a yɛrɛ kalannen bɛ livre minnu kalan a n'a ni mɔgɔ minnu bɛ jɛ la u dama bɛ sɔrɔ ka ɲɔgɔn dafa n ko faso kanu de bɔra bɛɛ la anw denmisɛnnin ma fɛn dɔ tun bɛ yen ko pionnier a bɛ fɔ ten wa pionnier a bɛ kulɛtiniw don ka fɛnnin siri a kan na a bɛ Mali pasa da Mali drapeau bilahi anw denmisɛnnin ma n'i y'a bin ne ye dugu ma a b'i n'a fɔ an bila ma n'i ye kuranɛ
fɛ i bɛnɛ ye duguma i bɛ girin k'a ta cogo min na an kun bɛ Mali drapeau ta ten de ka bɔ duguma i ti sɔn ka Mali drapeau ye duguma fiyewu o tɛ dɔgɔyalima ye o kuma y'a sɔrɔ pionnier daminɛ kuma don an ka jamana in kɔnɔ yan faso kanu bɛɛ c'est-à-dire e yɛrɛ bolo e yɛrɛ de ye Mali yɛrɛ défenseur ye quoi depuis que i bi tan i b'i faso fɛ kojugu maa si tɛ se ka tulon k'a la drapeau de tun y'a fɛ bɛɛ ye anw denmisɛnnin ma mais bi drapeau bɛ kɛ kurusi ye drapeau bɛ kɛ susɛti ye i bi sa ka jamana min défend bi e yɛrɛ jamanaden dɔ de b'i faso tɔgɔ tiɲɛ k'a halaki k'a jira diɲɛ bɛɛ la ko faso man ɲi faso kanu bɔra bɛɛ la éducation bɛ min aw ka cɛkɔrɔbaw ɲininka Mali drapeau tun b'i n'a fɔ anw bolo bi komi kuranɛ de n'i ye kuranɛ fɛ i ye duguma i bɛ girin k'a ta walahi an kun bɛ Mali drapeau ta ten de n'a bi yɛlɛ yɔrɔ o yɔrɔ an b'an jɔ fo ka t'u tila a bɛ fɔ nin de ma faso kanu mais a fɔra ko mɔgɔw taara kalan Faransi ka na plus dɔ bɛ fara an ka kalanbaw kan an bɛ tunun ka taa fɛ mais pourquoi bayakɛlaw a y'a labɛn an ka layidu di Ala ma kira ko n'an y'a dafa an t'i jeni ko ni dɔ tiɲɛna min bolo n'a sara ma bɔ i la ko i ka ko bɛ Ala bolo mais ni min m'a kɛ dun o tɔgɔ ma fɔ kɔni et puis an b'a fɔ ka d'a kan anw m'a fɔ maa si ye ko maa min ma baya kɛ ko silamɛ tɛ an m'a fɔ an ɲininkara de ko yala maa min ma baya kɛ dun n ko mais la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha Ala t'i ni minɛ foyi la a t'a dɔn baya ma fɔ an ka jamana in na yan bɛɛ n'i ka danaya karamɔgɔ de don jamana in na yan i dan bɛ karamɔgɔ min na n'o ye min fɔ i bɛ tugu o de kɔ o kumana n'i tugura karamɔgɔ min kɔ n'i ka danaya ye lahara i tɛ se ka jeni n'i ye Ala sago kɛ parce que tiɲɛw dɔgɔra anw ma maa si kafiriya ko i ma baya kɛ mais an ko maa min kɔni ye baya sɔsɔ o kɔni ye kafiri bilahi ye sabu maa o maa ye aya kelen sɔsɔ kuranɛ kɔnɔ o tigi ye kafiri ye an ye nin de fɔ an m'a fɔ bayakɛla kɛbali tɛ silamɛ an m'o fɔ la an t'a fɔ ten parce que mɔgɔ bɛ taa fɔ tuma min na mɔgɔ tɛ silamɛ ye charitiw de bɛ yen f'o ka sabati a tigi la n y'a dɔn b'o la baya ma dɔn yan baya ma dɔn yan suraka minnu y'a jaabi ko alakira ye dɔw tuubi ni baya ye baya tɛ k'olu yɛrɛ fɛ yen mais u ka karamɔgɔw wulilen dɔ bi tɔriku ka lil islam o yɛrɛ kitabu dɔ dilan baya ka bi ko n tɔgɔ ye silamɛ n ye la ilaha illallah fɔ k'o ti wasakɛ fo layidu min Ala y'a fɔ ko f'i ka juru don i kan na arabu yɛrɛ wulilen bɛ ɲɔgɔn ka baya ko la bi anw ti maa si kafiriya ko i m'a kɛ parce que i m'a sɔrɔ i ka danaya yɔrɔ la mais n'i y'a kɛ n'o sabatira o de bɛ jamana in bɔ bolo la o de b'an ka du bɔ bolo la o de b'an kuma ja lahara Ala ɲɛ kɔrɔ ɔ minnu labɛnna u k'u fari fɔni an ka Ala ka layidu saba kan an ka sɔrɔ ka fayida di n bɛ min fara a kan Sikaso jeunesse u ka ɲɛmɔgɔ fila bɔra an fɛ yen kunun sufɛ ko Sikaso jeunes y'u ci ne ma k'u bɛ fɛ n ka kupu dɔ da Sikaso denmisɛnw ye Ayidara tɔgɔ la Sikaso u ka ɲɛmɔgɔw bɔra an fɛ yen ne ni denmisɛnninw de bɛ baara kɛ parce que n y'o de fɔ denmisɛnninw ye ni yɔrɔ min b'aw bolo kɛ silamɛ ye n'a y'i ja a fɔ Ala tɛ yen n'o y'i ja mais pour que i ka balo hɛrɛ la i bangebaaw bonya dangaden de ye fu ye denmisɛnw a y'a bangebaaw bonya a y'a ka maîtriw bonya a y'a ka professeurs bonya
classe dama kɔnɔ tɛ dɛ hali mécanicien kɛyɔrɔ la maa o maa ye bougie dilan cogo jiri la bougie démonter cogo jiri la ni kalan n'ale bolo a bonya hali ni kafiri don a bonya ala bi barika d'i ma ni barika t'i la i ka diɲɛlatigɛ halakira denmisɛnw a ye bangebaaw bonya a y'a karamɔgɔw bonya n b'a f'u ye ko Sikaso denmisɛnw Ayidara jɛnna n'a ka kuma ye ne yɛrɛ kɔni tɛ se ka ballon d'amble nka n denmisɛnninw ko ka u dɛmɛ u ka ballon ci Sikaso jeunes tɔgɔ la Ayidara jɛnna n'a ye o tuma na a kan ka labɛn cogo min na an b'u ka ɲɛmɔgɔw kɔnɔ u ka na an k'a labɛn ten hali n'a ma kɛ ne ɲɛna u n'a dasi ngɔya n jɛnna n'a ye ayiwa an ka baya kɛ an kun kumana Ala fɛ n ko a k'a to an ka tila fɔlɔ a ka sɔrɔ ka s'an na an muɲuna dɔɔnin wa Ala ye dɔ kɛ koyi an yɛrɛ k'a tɔ teliya sa n di fila fara Ala kan n di fila fara Ala kan n ti suɲɛli kɛ n ti jɛnɛya kɛ n ti n den faga n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira Muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ Ala k'an s'a kɔrɔ Ala ka yafa an ma baya tɛ silamɛya dama na dɛ Ala bɛ chrétien la les 10 commandements les 10 commandements Musa nana n'a ye fɛngɛ n'u banana chrétiens tɛ a tɔgɔ ye di Yahud n'u banana u banana n'o tɛ Musa nana n'a ye les 10 commandements o ye layidu de ye i b'o de ta ka kɛ yahudiya ɲuman ye an ko an bɛ fayida min di an balimaw ma fayida in filɛ a b'a janto na inna a'tainaka al-kawsar nin kɛra ka alakira de dusu suma sallallahu alaihi wasallam arakan naani don arakan fɔlɔ i bɛ i n'a tɛ n'a ka siɲɛ 10 kɛ filanan i b'a siɲɛ 20 kɛ sabanan i b'a siɲɛ 30 kɛ naaninan i b'a siɲɛ 40 kɛ uruku sujudu laban na min b'i fɛ i b'a fɔ Ala ye n'i ye salamu bila la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin i b'o siɲɛ 1000 kɛ mɔgɔ o mɔgɔ ka di ye a kɔrɔbɔ sini i bɛ Ala jɔyɔrɔ ye siga t'a la fiyewu Ala ka ɲuman jigin an kɔnɔ salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh bay a sɔrɔla ka di maaw ma minnu y'a laɲini baara ninnu kun cɛra ni fa'ida dili ye maaw ma fa'ida min ni u y'a kɛ u bɛ se k'u ka diɲɛ mago n'u ka lahara mago sɔrɔ ni a ye Ala ye nin baara ɲuman in bɛɛ lajɛlen bilasira ni a ka nɛɛma dɔ ye n'o ye sanji ye an bɛ Alahu Ta'ala deli duwawu minnu kɛra kɛnɛ in kɔnɔ maa minnu ye bay minɛ olu bonya n'u barikaw kama ani min yɛrɛ ye bay di a n'a mɔkɛ barika kama Ala k'an ka duwawu bɛɛ lajɛlen jaabi Ala ka nin munumunu in salo ɲɔgɔn caman yira an na min tun dabɔlen no bɛn ani basigi kan an ka jamana kɔnɔ Ala ka kɛ bɛn ni basigi ye an ka jamana kɔnɔ wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu tinya wilila hangalondi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolomba tinya